Min sinna ka nin satɔ ta ka na di an ma ko aw kɛnɛya. Vive la transition du Mali. Vive la transition du armée du Mali. Barikon ye 50 ye. Yanni ji yɛrɛ ka na, an bɛ na maɲamako la. Si ka taa yɔrɔ la, n bɛ juru ɲini. N bɛ si ka si n tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun. Y'a mɛn, n taara juru ɲini, n t'a sɔrɔ. Y'a mɛn, n ka denmisɛnninw bɛ si. U bɛ si, u bɛ tilen, u tɛ dumuni kɛ. Ala ka sini kɛnɛya d'aw ma yarabi. Fɔlɔ an kun bɛ si robinet da la k'an ka denmisɛnninw to so k'a sababu kɛ jiko gɛlɛya ye. Sisan an yɛrɛ bɛ taa ka sunɔgɔ, i bɛ ka bidon di den ma, a bɛ taa fa ka n'a d'i ma, i b'i yɛrɛ lahinɛ n'a ye. O yɛrɛ gansan kama, an bɛ Hasimu fo. An bɛ Asimi fo, Asimi Koyita. An b'a ɲini Ala fɛ, sisan ni kɛnɛya, Ala k'a k'an bɛɛ ye. A ye mun kɛ, an tɛ se k'a sara, Ala de bɛ se k'a sara. Kɛ sisan a ye nin ji mun nati, o yɛrɛ ye fɛnba ye. Degun ni tɔɔrɔ mun tun b'anw kan, bi lafiya donna a la, o ye hɛrɛ ye. Hadamaden, n'i ye ɲuman mun kɛ, Ala b'i sara o de la. A sara t'anw bolo dɛ, a sara bɛ Ala de bolo.